Balima anyokma très urgent. Balima ou aywa billet vendredi 22 mai 2026 et Abdul Salam Maïga, directeur d'une médersa a photo flâné. Abdul Salam Maïga, malien ko bina garaka moko tara ni mine ka a faga jeka jama fara ɲɔgɔn kan. Tombouctou dugu dɔ bɛ no ko tonka malien u ye nin karamɔgɔ cɛ de minɛ ka faga. Matarasa karamɔgɔ de do directeur, c'est à dire que comment on appelle là avec un matarasa mina gosi de o karamɔgɔ o directeur ba yɛrɛ de bina ka mɔgɔw tara ko de faga bi ka minɛ ka faga place publique la ko in kɛra cogoya min na ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Maliyɛnw u ye nin deni min photo filɛ nin ko Mariam, je pense que je dois avoir sa photo ici. Et Mariam, la photo flânée. Tonka, ko in kɛra Tonka di. Je pense que bɛɛ lajɛlen ye Mariam dɔn. Nin deni fana u ye nin deni fana faga hakili b'a la Mariam Cissé. U ye Mariam Cissé fana faga n'a photo filɛ nin. U ye nin fana faga place publique la. Donc sisan mɔgɔ n'a bɛ vidéo kɛ n'aw tɛ Bamakɔ kɔnɔna ninnu na a hakili to aw yɛrɛ la. U bɛ ka vidéo manu de bɛlɛn sisan. Mɔgɔ minnu bɛ vidéo kɛ ka Asimi soutenir. Karamɔgɔ minnu bɛ wajulu kɛ ka dɔ fɔ tero ma. Karamɔgɔ minnu bɛ wajulu kɛ ka dɔ fɔ binaka mɔgɔw ma. U bɛ ko karamɔgɔ de bɛlɛn k'u faga. N'u b'olu faga fana, u b'olu faga place publique de la. Maa ne de bɛ bɔ ka vidéo kɛ k'a fɔ ko Asimi Goïta ka nin ka ɲi ou bien a ka nin man ɲi. U bɛ bɔ ka e de minɛ ka e faga place publique yɛrɛ la. Est-ce que tu vois? Donc o de plan b'u bolo, u bɛ k'o baara de kɛ bi. Donc n bɛna nin yɔrɔ yira aw la quoi. Voilà. A yɔrɔ fila an ka jan an ka nin yɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mun de kɛra maliyɛnw? Ko un directeur de médersa exécuté publiquement par des hommes armés. Voilà. Tonka, un directeur de médersa exécuté publiquement par des hommes armés. Localité située à 120 km de Tombouctou, dans le nord du Mali. Selon plusieurs témoignages recueillis sur place, la victime identifiée comme Abdul Salam Maïga se trouvait dans son grain, près du marché de la ville. Lorsque les hommes armés sont arrivés pour l'interpeller, ont indiqué des habitants. Selon les mêmes sources, les assaillants lui ont demandé de les suivre avant de revenir quelques instants plus tard avec lui, les yeux bandés. Il a ensuite été exécuté devant plusieurs témoins, provoquant la stupeur au sein de la population locale. Cet assassinat ravire l'inquiétude dans cette commune déjà marquée par une série d'actes de violence. En novembre dernier, une habitante de la ville, Mariam Cissé, avait été enlevée avant d'être exécutée publiquement. Donc, Amadou Djadje aussi, Kuyo Fana Faka, surnommé Makro, Yo Fana Faka ka boutique là. C'est-à-dire que Mogo de be ou kofo, Mogo de be téléphone ta kou photo ta, Karamogo fenfebe wajulu ke, ka dofoni manunuma, Kunu yo Karamogo soro kubolu faka. Viro manu munebe ka video fana ketuguni, Kibe dofo bina jaraka mogo ma, Kunu yo lu soro, Ubi faka, ube jurukse de doikana ki faka. Ka, c'est-à-dire que, ka nubi faka, iba roba ketugo mina. Ube fendo biri kungula. Ina fo, murubu koneka mogo te boro biri mogo kungula, ka boro biri kungula. Olu fara bodeke, binaka mogo bodeke. Kuya che minere ka boro do akuna. Ina fo, mali servidana sebe bo boro do mogo kungula tugo mina de. U fara tara boro de do, Abdul Salam kungula o tugo la. Abdul Salam mun flena photo flene. U ye boro de do akungula. Ina fo, mali servidana sebe fana be munke de. Nema fana ngu be ale mogo kele undi. C'est-à-dire que, ou ye ni kamale mine ka boro do akuna. Katla ka juka amine ka glundi. Ka faga. C'est-à-dire que, ka jama faranyon ka jama ka faga tola la je. Malé on nine beka ke mali kono bi. Nine beka ke mali kono bi. Wallahi billahi. Nine beka ka nga dugu kono bi. Ambora kani information de sur 600. Ngamba fo ngena. Nega me munga ni fo bela jede ngena. Beki aklito hier là. Est-ce que vous voyez? Allô? Je te rappelle dans 10 minutes. Je te rappelle dans 10 minutes. Ok? Donc, voilà les problèmes. Donc, c'est ça. Ou bien qu'on y barre de ke. Au wakati kele,
ko Dogono ka dugu village 4 villages combien de villages 4 villages des pays Dogon ko be attaqué simultanément ɲɔgɔn fɛ 4 villages des pays Dogon o wagati kelen o be ko baaraw de kɛ. Donc à semaine fila ko 4 villages sont simultanément attaqués dans le cercle de Bankas cet après-midi. Le cercle de Bankas est dans l'oubli. O de semaine fila là. Malien ne be ka kɛ Mali kɔnɔ bi. M'a fɔ bɛɛ na bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la. Malien aw ko ka di ne ye. Aw ko ka di ne ye malien bɛɛ ko ka di ne ye. Ala ɲɛ bɛ bɛɛ ŋaninge la wala aw ko ka di ne ye. Ne tɛ fɛ fɛn ka malien si sɔrɔ walayi. Mais ne ye mun fɔ a ɲɛna bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la. Janto yɛrɛ la o de kɔrɔ ka di. Walayi. Janto yɛrɛ la o de kɔrɔ ka di. An bɛ duwawu kɛ an ka jamana ye. Ala ka haminanko nɔgɔya. Ala ka haminanko nɔgɔya. Sinon ne ye nin bi ne jigilatigɛ bi. Minnu fana bɛ ka bɔ. Kamiti b'a fɔ Maliyɛnw na ka kɔlɔsi kamiti ninnu na. Nin ye karamɔgɔ dɔ de fagalen ye bi. U m'a fɔ ko Maître Sade la k'u bɛ terror formé la. Ko a kɔlɔsi dɛ karamɔgɔw de b'u kɔfɛ dɛ. Karamɔgɔ dɔ fagalen tɛ nin ye karamɔgɔ dɔ de. Nin ye karamɔgɔ dɔ de fagalen ta. Et puis n tɛ karamɔgɔ fɔlɔ ko karamɔgɔ min fɔlɔ fagara dɛ. Ayi. Karamɔgɔ caman fagara. N bɛn'o fana photo yira u la. U ye nin karamɔgɔ cɛ faga Segu. Aw hakili b'a la. A tɔgɔ ko Abdul Jalil Aidara. U ye nin karamɔgɔ cɛ faga. A filɛ nin u ye nin faga Segu. Nin fana karamɔgɔ nin ye Sulamɛ de. Minnu bɛ ka bɔ ko Sulamɛ kɛlɛ de don. Karamɔgɔ yɛrɛ de bɛ ka faga. Karamɔgɔ bɛ se ka tɛmɛ Thierno Adital kan. Muntagatal kɔrɔkɛ. Nin ye Muntagatal kɔrɔkɛ de Thierno Adital. U ye nin fana faga. U y'a fɔ k'u y'a faga dɛ. Amadu Kufa bɔra k'olu ye nin faga. Nin ye fila de ye. Awa nin ye karamɔgɔ de ye. Bon mɔgɔlankolon minnu bɛ réseau kan n'u bɛ k'aw kunkolo ɲagami. Mali kɔnɔ fila kɛlɛ tɛ. Sinon nin ye fila de ye. Nin ye fila de ye. Amadu Kufa ye mɔgɔ min faga nin ye karamɔgɔ de ye. Awa fila de fana don. Awa Muntagatal kɔrɔkɛ de ye nin ye. U bɛ k'an ka karamɔgɔw faga. O bɛɛ la an ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔw la réseau kan. Ko non ko Sulamɛ ko Sulamɛya u bɛ ka Sulamɛya la gosi quoi. A y'a kɔlɔsi mɔgɔ ninnu na. Minnu bɛ ka Sulamɛya ɲagami nin kɛlɛ in na. Wallahi Sulamɛya kɛlɛ tɛ. Ni Sulamɛya kɛlɛ don aw ye matarasa la gosi. Aw bɛ ka kuranɛ la gosi. Kuranɛ durusiribaga ba ninnu fɛn fɛn bɛ yen u bɛ ka bɛɛ bɛlɛn bi. N'u y'a fɛn fɛn sɔrɔ u b'a faga. Karamɔgɔ ba fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi n'o sɔnnen tɛ ninnu ta n'u sɔrɔ u b'u faga. O de plan bɛ yen. Karamɔgɔ joli fagara depuis kɛlɛ in daminɛna. Madrasa karamɔgɔ bɛ faga. O bɛɛ la kamitiw de nana don an ka kɛlɛ kɔnɔ. K'an ka kɛlɛ ɲagami. A ye yɛrɛ wolo mɔgɔ kelen bɔlen k'a bɛ ka dɔ fɔ wahabiyaw ma. A ye M5 mɔgɔ kelen ko mɔgɔ min ye M5 kɛ ko un influent de M5 i t'u y'a manamana ko na. Mɔgɔ minnu b'a kɛ Abdou Niang ninnu des escrocs olu de bɛna don kɛlɛw la ka kɛlɛw ɲagami. Aw kɔlɔsi o mɔgɔ ninnu na. Opportuniste de don u t'i maloya. Mɔgɔ bɛ se ka Faransi kɛlɛ ka tɛmɛ Mayi Watara kan. Même misɛla kelen yira u la. Bɛɛ b'a dɔn bi. Terror minnu bɛ kan kɛlɛ. Marifa minnu bolo jɔn y'a d'u ma. Tubabu de m'a d'u ma. O tubabu kelen an ka karamɔgɔ minnu y'o tubabu kelenw kɛlɛ. O karamɔgɔ kelenw tɔgɔ bɛ tila ka taa tiɲɛ. Ka ngalon tigɛ k'o nɔrɔ olu la. Ne ye Mayi Watara ka kuma dɔ ye bi ne ɲɛji de bɔra. Bɛn Ala na ka ci. Maliyɛnw hakɛ. Mɔgɔlankolon den dɔw de bɛ nana don kɛlɛ in kɔnɔ. Wallahi n'ama ni en tant que Assimi bɛ ka mɔgɔlankolon denw de bila ka mɔgɔbaw la gosi. Ni Mali ye hɛrɛ sɔrɔ a ka fɔ ma ko ɲamaden tatɔ filɛ nin. N'i y'a ye Assimi bi mɔgɔ dɔw de kɛlɛ kɛ. Mɔgɔ bizarre mɔgɔ fou mɔgɔ minnu yɛrɛ an t'u siyaw dɔn olu de nana don kɛlɛ kɔnɔ su ko ni dugujɛ ka na yɛlɛma ka kɛ Sulamɛko kɛlɛ y'an bolo. I tɛ yɛrɛ wolo mɔgɔ yɛrɛ wolo a t'a yɛrɛ wolo bɛɛ. An y'an ka kɛlɛ kɛ don an ni karamɔgɔw d'an ka kɛlɛ kɛ. An bɛ M5 kɛ don min wallahi ni karamɔgɔ kun tɛ an kan an kun tɛ ka IBK kɛlɛ. N'i y'a ye Assimi e bɛ bi parce que Sulamɛw de kɛlɛ in kɛ. Kamiti kelen kun t'an ka kɛlɛ la. Kamitiw nana don kɛlɛ in na kɔsa in na de. Jɔn bɛ kamiti kelen dɔn ko b'an ka kɛlɛ la kelen tɛ yen a leader tɛ yen ko min ye kamiti. A ye kamiti jumɛn ye k'a ye kɛra Mali masakɛ ye. A ye kamiti jumɛn ye k'a ye Mali dugu kelen libéré. Ni surasi jasilen ninnu bɛ taa i meleke o mɔgɔ piripara ninnu na minnu bɛ mɔgɔ bila ɲɔgɔn na n bɛna Mayi Watara ka fɛn dɔ bɔ ka yira aw la bi ka yira aw la k'a fɔ ce qui se passe on doit faire beaucoup attention. Sulamɛw de bɛ ka faga bi est ce que aw b'a dɔn Sulamɛw de bɛ ka faga bi. Tora bɛ Sulamɛw ka nin ko la walahi a tɛ hali chrétienw kan. Karamɔgɔbaw de bɛ ka faga a y'a mɛn ko ye chrétien ɲɛmɔgɔ dɔ faga
depuis kelen damne aye ko ni manu tara ko chrétien nyamo do fa aye ne ken mayi abisira kede wallahi ne segu tungara ne mayi folo angani chenga kuma la me islamé do de labe on de islamé do ci misala juma siri kilengere flani war lala mu chemi kungolo nyinni kama o terroriste do o de flani bi pale kono président mais ma o be famille ke tuudi ne karo adamado mi famille ke tuudi alibi ni terroriste minu flani anga dala abe ulu de renseignement duma ko be renseignement bomi anga composition bi duma o ba bomi anga convoi position bi duma o ba bomi madame feminu bubula glero bubula aizin bubula o ba bomi binu wari bomi erika wari mi du madame fena kani ifaso kele ka maufa ni kunyo do ka mo sensibiliser o ka dina famu afo o tasiru kuma bon ka temeninga o effet kuma bon ka temeninga madame fena daga gele herelari mutu keme fla mutu minu bubula kelengelen be do wale wa keme wa bishi ko ya do wale wa keme shigoro ma bishi o bisaka kala ro joli jo o bisaka karamo joli ta barala o bisaka kurana durusiri yoro joli dele i bisaka mo joli firmu o la dinena me ebe ka chieni min kana ibe ki wasu Allahu akbar ibe mo wafa Allahu akbar ibe ka min boy da ko na la tigele njula me ma shiti dugukulu sanfe min islamu toro ni ala to e kalunka kala ya la bankunye ayo sigi gala ibe bisaka wakati ni ke islamu ka me isigi ki la bankula ye fola islamu minun be ka islamu wero tuhuma ko hakilna min be nuna ko de binina ibe ka kuma mfo ye kuma jubare fo merci mais terrorisme est islamé ado islamé est terrorisme ado mais pour aller kono jihadu ba kono o ichi wa hadisa o kilo no ka wala de ke chugumina ni ma mi maso o ma ni ko chiete ibe se ga islamé ala suna bala mais est-ce que o de kore ko nunu mi ka min ke kam ko lu de me wallahi am tu de ne fo ka jin wilante nunu de me mais anga qur'ane ko na mbu nye fo yi ka fam ni ya fam alhamdulillah ni na fam fene ni ngane wala mi bi ikono kan yesi amma ingane ya be ala bolo amma ya ta fo min kama mbado wala ya kuma be bana mba fo malen ku korosi quoi jadi abe qur'ane kono mais mun nunu be ka jadi c'est à dire nunu be ka mun ke jadi kele fenga mun ko ni jadi mbe fo te kelengi c'est à dire manipulateur de do be ka mun ko bla flou konana de pas on fitina be jadi ko kuma imena de pas on fitina be jadi ko kuma imena jadi ko ta kata mun ko faka misir kono ni fo ma fo awala me korna kono che abe fo e bi mai watara aw be ka dofo karamo munuma wallahi karamo nunu de asi ni asimi beni sari ne mai watara ka kuma do me bi me fe malien be ka ni kuma ina me mai watara kuma do fo bi ane segu tungara ni la kashi billahi ane segu tungara la kashi di a peine ala che me na mai watara ka kuma bo ka ira la samno ni kuma ngi ngomba télécharger mais tiana ni nana quoi mais je pense que nya garder woro droit ne be fe mai watara ni kuma mfo ne be fe bela jele ni ka ni kuma ina me wallahi na ye ni kuma la me awere bena foko non ko franchement ko c'est incroyable mai watara kuma na de mai watara a tellement parlé ne re de bali bana ne re ngono ngonte mai watara voilà je pense que a même boulot quoi wallahi mais je pense que aba ke to quoi ne mai watara ka fendo de bi akumana de mai watara il a parlé akumana erere de mais tiena ma video intembulu ya no quoi akumana aye tuabula aye franchi frappé an kuma boli mun ke kata boulevard ni fena mai watara ne kuma an soutenir wallahi ala e changa sabali munu ye keleke ka maliga yere ma horonya dama olde kelabi kan terroriste ngalon te ko noro ulla ka foso de njuga ngalo mo tange ni ko nunu be ka ke kwa bene ala na krache wallahi ni mali e herasro o ko aka folma ko nyamo ko de danga te foite ne te faso danga de meme ka mu fana hake de feme be malika bi hake doronidu sarike jamana kono walijuma te don jamana kono mogolangolo tanu mogoba kele be jamana min kono ala te herake o jamana kono fo jamana don ga sigu kodi ka sigi chema ka sigi alama billahi namake nanyi herasro aka folma ko tunya mo den tato fleni ne tlaranga kuma la ne genu me faka muyira awla wode ni worota fanfila di voilà membe ka may watara ka video ni ngini nya kasora bulada na nkumbe kala je nya partager on met la ka je on ne menga video do jembaji mais a video ni échapper na de quoi je pense que kan so aba ke to doni me ka video nkile mbaka a wurule dondon pour que me se ka video e ka ayira awla di may watara kuma phobie non ne voilà may watara ngala me
sura jamana kula an bina ta nana kuna nyama sura jamana kula la ilaha illallah ita se ka mi fo an dogon nana jamana kula ama yire ke fuyeta da an jamana ne duni dala na masabali toroka bono wote an ne ko bona ngala ka koroko mama ni ma shishi muyu ate mana enyena ayala mede ma shishi tamne ni shishi makuila ayele te boyena ko du suma wote fatu bonina yana ta suma wu voilà politicien mo ba kuma na ambu to yawo on se connaît qui ba wa bi nyondo yawo be ambe bi nyondo ya e be fe ka be akadema ini pratika te na busuli ko be francis ni na busu ka korot ko da ambu to ya abe ba ka entre personnel de nofe o be kera ko ngalo be ta jolla ay election akana kede atsika ke ke abo abe ma wada kilo ne ko ya ne felay ne ma force la mo to la de ne a fo misiri kono ya fo nyere to la na be na franchement yo na ma be o ma ne dia inshallah hari franchire ya to wallahi hal to mu ba don ko bebe ka konga jamana wala de ka on yine mine ngaw yere be ka an yere kele ya ka ke kori kala e kai fini fa jamana wala nyebe ka bon fait ma mina on yere ko ante fui afle kabidi amo ke ube jamana kuna nyema soro jamana kula voilà ko asimi ne nale kuye maliga yere ma horonya dama a befu ay wajulu may watara wajulu ka wakati la ni may watara tini ka video mani Abdou Niang nana suko ni dugu jotro ka che to che ka mangoya nalo ma dindo fana be wuli ka tegere fo no fe alors ki ambar ko kuma mali ka domina ou kuma fe ka mali attaquer domo odo Abdou Niang kuma ka tegere fo CEDEAO ko c'est un état do mali e jamana modeli mi ko ni be mali défend isigi na obuchu malien c'est malien do mainde malien beta de mais ignorant dindo ben quoi c'est pas la peine ou daoud ado ben quoi c'est pas la peine wallahi billahi netaro malien halala bisegi sigi kebe Abdou Niang na me ko katla bon horonya bana ko walai e ga e horon de e dambetigi de e halala de e ga Abdou Niang dagono kuma ta kebe barake no netaro bisaka ga mali ko jugu na ko ni danga de ne wula kata fara farasika ni de wula kurita kale banda wala ni de wula kata ko farasika na asimi nunu ge komi jamana kera malu ate ble abana jamana be mamunu bulu ma baraka banu de do billahi ta'ala voilà les résultats. Bon, may watara ne to ko be ka tienbi kangalo noroula ka terusi angalo noroula ça dit c'est ça fait mal moni hage de be ka dibi malika kangalo munu yu yere faga jamana yi munu yu ka haramadia do ngala mana jamana ol de be kala gushibi mo golangolo dew ma sokolo ni dew de be ka ta ko sangorota o jamana be se ka ta nyafe chukuchume anga sikanga laje